buguri ti galon tigɛ o abada buguri kɔni ale ti galon tigɛ nga buguri dara de bɛ se ka fili o n'a ta o ta buguri kɔni lɛgɛsɛ de bɔ a da o ye tiɲɛ fɔ mɛnɛ i tilala i ka kalan na awɔ i bɛ baara ɲini na o ye tiɲɛ wa i ka papiyew don baara yɔrɔ 3 ɲɔgɔnna na a si ni si tɛ kelen ye karamɔgɔ o bɛna bɛ i n'a fɔ i bɛ ne kɔnɔ de ya non ngon foro ka jo jitumu bala sabali ani bala kunumali hali bisa ali sini sa min ma kɛ tiɲɛ ko la min ma kɛ bɔgɔ ko la o tiɲɛ da a kulo kan Aywa lajaliw kɔfɛ i ka bana a dɔnna fura bɛ sɔrɔ a la n'Ala sɔnna n'Ala sɔnna e yɛrɛ i tilala i ka kalan na jati karamɔgɔ wa i bɛ baara ɲini na o don i y'i ka papiye bila baara yɔrɔ 3 la si ni si tɛ kelen ye karamɔgɔ a b'i n'a fɔ i bɛ n kɔnɔ de o don jati sisan e yɛrɛ de b'a lajɛ baara yɔrɔ mun ka di i ye e k'o fɔ ne karamɔgɔ ye dɔrɔn k'i sigi k'a tɔ lajɛ karamɔgɔ ye sabanan min fɔ kɛ n bɛ fɛ ka don o baara yɔrɔ la kosɛbɛ o tuma na i da i ka sunɔgɔ n'Ala sɔnna n bɛ dɔgɔkun 1 dɔrɔn de d'i ma n'u m'i wele n bɛ segin ka taa n mɔkɛ kaburu wuli n bɛ taa lajɛ karamɔgɔ i ko ten n ko ten an t'a tu k'a nɔ n'Ala sɔnna n b'a dɔn o bɛ diya ne ye sa karamɔgɔ n'Ala sɔnna sisan i bɛ fɛɛrɛ kɛ k'i ko nin fura ninnu na tile 4 kɔnɔ nka i tulo dayɛlɛ ka lamɛn tile 4 a tile 4 kɔnɔ i jija cogo sugu bɛɛ la i ni cɛ kana se ɲɔgɔn ma n ko tile 4 in kɔnɔ i b'i jija i ni cɛ kana se ɲɔgɔn ma karamɔgɔ o tɛ problème ye n'Ala sɔnna o bɛ kɛ ayiwa a bɛ k'a kɛcogo la ayiwa ni min bɔra o kɔfɛ an n'o fɔ ɲɔgɔn ye n'Ala sɔnna karamɔgɔ komi waati ka gɛlɛn sisan ni 200 sɔrɔ i b'o don worosɔngɔ ayiwa baasi tɛ n'Ala sɔnna i ni ce ne bɛ siran aw ye ekɔlidenw ye aw ma baara daminɛ fɔlɔ aw tilala sisan ni baara sɔrɔla a tɔ ɲɛ bɛ sɔrɔ o t'a bannen dɛ n'i tilala fura in koli la i b'i jija i ka taa fura ɲaga fili ba dingɛ kɔnɔ i y'a mɛn o tɛmɛnen kɔfɛ i k'i farilafini i yɛrɛ farilafini lafini ɲɛnama dɔ i k'a di musokɔrɔba dɔ ma a ka don n'Ala sɔnna ma ni min bɔra la an b'o fɔ ɲɔgɔn ye karamɔgɔ o tɛ problème ne bɛ sira ɲini n sira b'i bolo i bɛ se ka taa karamɔgɔ i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di anba fo min sara jina segin ma segin ka taa sira fɛ ka segin ka ɲa fɛ sira dɔ maliya dɛ hali bi sa hali sini sa min m'a kɛ nin ka ko la a k'o tiɲɛ yira ne la i hami fɔ sira tɛ wa karamɔgɔ awɔ sira don a b'i n'a fɔ furuko ka bon i ma ka tɛmɛ hali baarako kan dɛ awɔ o ye tiɲɛ nka f'i ka dɔn k'a fɔ i bɛ cɛ mun kɔ k'a b'i furu i bɛ cɛ min nɔfɛ k'a b'i furu vagabondba don vagabond belebele wa a bɛ n'i ka diɲɛlatigɛ k'i bolo jahanama ye o la sa muso kɔni cɛ fɔlɔ o kan ka kɛ baara ye i ta siri maa la maa tɛna siri la wa i b'i ka denbaya ta karamɔgɔ a kosɛbɛ i b'a fɔ ne de y'a f'i ye
nka an bɛ lajɛliw kɛ fɛɛrɛ min b'a sɔrɔ an bɛ kuma. awɔ karamɔgɔ I ye fɛn o fɛn fɔ nin ye taa nin dɔrɔn bɛ taa jɛ ne ka cɛ in n'a ye kuma min fɔ a ta a bɔ a sira fɛ wa ni a kalo 2 de ye ne n'a ɲɛ tɛ kɛ 4 ye wa an bɛ nin wagati in bɛɛ kan ti ɲɔgɔn ye wagati min n'an ɲɛ dara ɲɔgɔn kan a b'i jɔ ne ma k'ale kun tora voyage la ka sɔrɔ ne teriw bɛ min ye ni k'o fɔ ne o ni ale ta tɛ kelen ye o si man dusu kasi b'a wele ka sɛgɛn co nin kɛ man di ka ne ka appel a tata nka karamɔgɔ de I ye baara ko min fɔ ne hakili la est ce que ne ka lafiya da tɛna ko o ye o de ye tan ye o lɛgɛsɛ de ko muso cɛ fɔlɔ ye baara ye n'i bɛ baara la I bɛ siri maa la wa I tɛna siri maa si la an bɛ lajɛliw kɛ ka sarakaw bɔ min ma bɔ a la n n'o f'i ye fo min sara jinɛ segin maa segin ka taa sira fɛ ka segin ka ɲɛfɛ sira dɔnbaliya tɛ hali bi sa hali sini sa cɛɲɛ tiɲɛ bɔ min ma kɛ sunguru ka fo la sira n ye min ye I ka ko la a taabolo ka ɲi nka sisan an bɛ min kɛ I b'i sen fa biribiri I bɛ taa dunun bilen ɲini ka na dunun falen bilenman min kankɔrɔla ye meleke jɛman ye tomi jɛman bɛ kɛ min kankɔrɔ n'a ma fɔ ta aw t'a faamu I bɛ na n'o ye an bɛ baara kɛ ni min bɔra o la an n'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye bɛ n boli ka taa na sisan ayiwa hali ko mɛn ka a ka kɛ ten awɔ k'an sɔni awɔ karamɔgɔkɛ I b'a dɔn yɛrɛ de a ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ ta ye Hélène karamɔgɔ ko k'i ka don so Ala k'a ɲaga d'an ma tɛmɛ I sigi ka sigi wa ni sigili tɛ bɛn dɛ karamɔgɔ ko ne ka taa dunun bilen de san wa ni Hélène bɔra dɔrɔn a ye taa a kana ne kɔrɔ dɛ problème t'a la awɔ a kan bɛ awɔ Ala k'a ɲaga d'an ma amina I janto I yɛrɛ la dɛ merci ma chérie awɔ karamɔgɔkɛ I b'a dɔn yɛrɛ ko kisɛ kelen fili de don fo y'an ka nin ko bɛɛ sigi sen kan joona de Ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ I sigi o ni baasi tɛ yen anba I bamuso Irène don a ka kɛnɛ karamɔgɔ e bɛ ne ba dɔn ni n'i b'a dɔn a ma se munumunu ma ko jinɛw de b'a fɔ ne ɲɛna wa ne bɛ kuma o kuma bɔ n da a bɛɛ ye lɛgɛsɛ a jɛlen ko nɔnɔ kɛnɛ awɔ fila t'a jɛ I dan sɔgɔni ko kan nba I balimamuso Siribi dun balimamuso Siribi a bɛ yen a ka kɛnɛ tɔɔrɔ t'a la nka a bɛ I n'a fɔ degun b'a ka tile 2 in na dɛ a degunnenba don I b'a fɔ I b'an ka so karamɔgɔ n'i b'a dɔn a ma se nkalontigɛ ma koyi kuma o kuma bɛ bɔ ne da a bɛɛ lɛgɛsɛ ye a jɛlen ko nɔnɔ kɛnɛ ne ye nin tiɲɛ sɔrɔ n mɔkɛ de la jɔnkɛ kɔni anw t'a tu kanu n'an ye min f'i ye lɛgɛsɛ don wa n b'a fɛ I ka bɔ fɛn dɔ kalama I ba Irène a ka jugu o ye juguya dan ye a tɛ hinɛ walidenw na a tɛ walidenw fɛ a tɛ miiri a tɛ taasi karamɔgɔ ne ba I ba a ka jugu kojugu wa o kɔlɔlɔ de bɛ ka yɛlɛ I ni balimamuso la awɔ nka I fa ka ɲi ale bɛ hinɛ a bɛ makari karamɔgɔ I ka kuma latigɛ tɛ hali an ka dugudi denmisɛnninw dɔw bɔra burusi kɔnɔ ka na k'u bɛna kalan na anw fɛ yen karamɔgɔ karamɔgɔ bɛɛ tilala ka tunu yɛrɛ ma mɔgɔ ma taa fan foyi de dɔn ninnu na wa u taatɔ la u ye danga de don karamɔgɔ tɛ dugukolo in kan min bɛ se k'a fɔ k'a bɛ baara kɛ aw ye awɔ f'i ba ka sabali de ka kɛ walidenw fɛ
ka walidenw lahinɛ k'u tɔpɔtɔ n'a ma kɛ walidenw fɛ a ka diɲɛnatigɛ a kuma ka ca dɛ n bɛ sira d'i ma karamɔgɔ kana labila ten sira b'i bolo karamɔgɔ lajɛ ka ko dɔ kɛ sa karamɔgɔ i ba de bɛ ko dɔ kɛ koyi n'o tɛ karamɔgɔ kɔni dan y'a se ye taa k'i ba ka ko dɔ kɛ a ka sabali a ka segin a kɔ n bɛ min f'i ye o y'o ye n bɛ se ka sira d'i ma taa k'i ni hɛrɛ bɛn kana labila ten sa n k'i ka taa sira b'i bolo sira b'i bolo ala ka sini ɲuman ye k'i ni hɛrɛ bɛn Bamako ka filɛ nin ni ye ma ɲɛ u ma ka fura bɔ ka cɛ n'a muso ko dabiw ye sunɔgɔ t'u si ye nin fura in t'a bɔ i jɔ n ka dɔ bɔ ka fara nin kan nin bɛ dɔ kɛ wa nin bɛ dɔ kɛ ni min garijɛgɛ kɛra ye dɛ ni min garijɛgɛ kɛra ye o tɛ don wa ni min garijɛgɛ ma k'a ye o tɛ fɛn sɔrɔ a la awɔ ni min garijɛgɛ kɛra ye o bɛ dɔ sɔrɔ ni hɛrɛ ye dugu in kɔnɔ yan i mana ɲɛ mɔgɔ min ma o bɛ k'i ma jugu ye nka Bamako tɛ wa an bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a ko kɔnɔ yan mɔgɔ t'i miiri tɛ min na wa a mɔgɔw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ne fɛ yan ne ka fura ni tɛ cɛya yɔrɔ kosɛbɛ nin b'o ɲɛnabɔ k'o ban ni min filɛ nin ayiwa ni bange ka gɛlɛn muso ma nin b'o furakɛ k'o ban wa ni min filɛ nin ye sa nin ye falin juguya fura ye ni juguya b'i kɔ ni ye nin i kora nin na dɔrɔn a banna wa nin n tɛ nin di bɛɛ ma dɛ nin min filɛ nin ye nin tɛ di bɛɛ ma ni ye nin di mɔgɔ ma hali maa jugu wulili nɔfɛ a tigi tɛ s'i la ayiwa bɛɛ dogolen don i yɛrɛ la bi n bɛ n dogo bɛɛ la ayiwa n tɛ sira tɔɔrɔnin ye sa wa ni sira bɛ cɛ la wa sira bɛ cɛ yɛrɛ minɛ koyi a bɛ cɛ minɛ cogo min a bɛ muso minɛ ten awɔ a bɛ nin fura in bɔ k'aw kun n'a ye n'i y'i kun na dɔrɔn sira b'i bila wa ni min fana filɛ nin ye dɛ alahu akubaru nin ka juguya bɛɛ lajɛlen nin tɔgɔ de ko yan filɛ n'i ye nin filɛ dɔrɔn i bɛ segin ka na wa n'a y'i ja i bɛ na a nɔfɛ wa n'a m'i ja ayiwa o kelen don ale filɛ nin ye. Karamɔgɔ. I tɛ ne yɛrɛ dɛ. Awɔ. Sɛ filɛ. Ayiwa. I sigi. Sisan kɔni baara ɲɛna. A ko tɔ b'an yɛrɛ bolo. Baradugu Nasiru, baradugu jinɛw, aw ka fara ne kan. Ka sira ka baara ko k'a nɔgɔya ka tila k'a ka cɛko nɔgɔya ka cɛ ɲɛnama d'a ma ka baara ɲɛnama d'a ma a ka se k'a yɛrɛ ta a ye don tigi kɔrɔ a mago dilan ka don tigi kɔrɔ ne fana ka tɛ sira tigi kɔrɔ ka sira mɔgɔ dilan ka sira jugu kun ci k'u dafara joli kana bɔ nɛn kana bɔ.
ni baara taabolo ka ɲi o diyara n ye awɔ e y'i ta kɛ sisan a tora ne ta ye nka ni ala sɔnna ma n bɛ kunɲɔgɔn kelen d'i ma ka baara tɔw kɛ ni min bɔra o la an n'o lakali awɔ o bɛ kɛ ne ɲɛna nkalon ye karamɔgɔ a bɛ kɛ sisan n bɛ taa ni nin dankun na min kan ka kɛ ka t'o kɛ e k'i ta kɛ lamɛnni ye dɔrɔn awɔ karamɔgɔ ne bɛ se ka sira ɲini ayiwa sira b'i bolo awɔ Filɛ ni n'i y'a to ne ko n tɛ na Bamakɔ ko n bɛ Bamakɔ dɛ wa Bamakɔ n'a kɔlɔlɔ bɛ ɲɔgɔn na n'a fɔra ko ne kelen ka Bamakɔ k'a bɛ mɔgɔw dilan o bɛ ɲɛ wa o ti ɲɛ o ti ɲɛ n kelen tɛ se n'a y'i mɔgɔ min ja n'a y'i ja ne ka fura ye sa n'a m'i ja ne ka fura ye sa ala Bamakɔ muso ɲuman mobili ɲuman wa cɛ ɲuman aw kɔni bɛ ɲɔgɔn na wa i jɔ n ka nin tiɲɛ da ala Bamakɔ Bamakɔ filɛ koyi ala n bɛ nin tiɲɛ da sisan e k'a lajɛ wa ne ɲɛ t'a la ko de ye koyi cɛ mago bɛ fɛn dɔ la muso mago bɛ fɛn dɔ la muso in mago bɛ nafolo de la wa cɛ in yɛrɛ mago bɛ muso yɛrɛ farisogo de la aw ta tɛ kanu ye aw ta ye nata ye e k'aw lajɛ cɛ mun de bɛ la bɛ ne to yen sa ne to yen ba yen walayi mais nin fana sugu jumɛn bɛ ne filɛ ne terimusow bɛɛ iPhone bɛ bɛɛ bolo e ɲɔgɔn cɛ bɔsiba e ma se ka iPhone san ka di ne ma i bɛ tila ka ɲininka ko mun de bɛ na téléphone bɛ ne bolo ne ma ya e ma ne ka téléphone ya oh là là cɛ comme si téléphone b'i bolo déjà o ma se k'i sigi k'i ɲɛ kumu ta o bɛ se k'a fɔ tɔgɔ wɛrɛ la mun tɛ nin ye k'an sigi a ye komi téléphone bɛ n bolo cogo di donc i bɛ fɛ ka fɔ de k'i bɛna téléphone san ka di yan ne ka kɛri lampani olu tɛ koba ye sa oui ok fais ma bisou o bɛ diya ne ye trop i b'a kalama ne bɛ ka penser i la a bɛ comme si diɲɛ hɛrɛ bɛɛ bɛ ne kelen de bolo ah bon wa ne b'i kɛrɛfɛ wallahi ne tɛ fɛ ka b'i kɛrɛfɛ n b'o dɔn mɛ ne bɛ yɔrɔ n b'o dɔn donc e yɛrɛ fɛnɛ b'a kalama ko ne b'i fɛ n'est-ce pas ah bon ne bɛ fɛ k'a yira cogoya wɛrɛ la mun ka jugu ni nin bɛɛ quoi parce que nin na ne tɛ ka se k'i santi ka ɲɛ bien mets dans ta tête k'e ye ne dusukun de ne tɛ ne ka diɲɛnatigɛ kɔnɔ a bɛ i n'a fɔ ne furuko gansan de bɛ tagama la seconde kelen minute kelen ne bɛ miiri la e de ye ne dusukunna cɛ ye ne b'i fɛ ka se yɔrɔ min na ala de b'a dɔn bon o la sisan i b'a dɔn mun ka di ne ye
Ne bɛ fɛ an ka fɛ kɛ an ka vie kɛ ka sɔrɔ mɔgɔ man tɔɔrɔ. N'est-ce pas? Il faut k'an ka ko kɛ fɛn in na mɔgɔw ma sigi ni mun ye. T'inquiète. Fɛn ka bɔ a kɔnɔ an yɛrɛ ma sigi ni mun ye. O de ka di ne ye. N'o ye kumakan in ka ban ne pɛrɛnnen don kama bi. Moi aussi je t'aime. Téléphone ye joli? Bon téléphone ye 850 dɔrɔn de don. 850. Donc me 300 000 d'i ma. Ah bon? Waouh, j'aime ça trop. Ouais. Merci beaucoup. C'est vrai. Je t'aime trop mon amour. Ah, ne ker. Téléphone hey. Non, ne te fouille. Hein? Merci beaucoup. Je t'aime trop. Moi aussi. Je t'aime mon amour. Donc, il dit à samedi. Ni erkel na ni orogel na. Problème fou. Amna ñoo sorano. Ne re yo ko ñere. Ah, Oui oui. Je t'aime trop. Moi aussi je Fais-moi t'aime. caler. On s'appelle. OK, pas de problème. D'accord? OK, bye. Bye bye. Bye.